Ayi sibiri la septembre kalo kileta ani saba samba flamuwa ani duru foli bi aw ye fo sigiyɔrɔ la ayo bisimila bi an bamananga kunnafoni o kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la kunungo juma septembre kalo kileta ani fila samba flamuwa ani duru an ka jamana état major général des armées a bɔra ka kunnafoniya dikɛ ka sangani an ka fintigilakaw ka lahalaya ye min na a y'a yira ko Kidal marabolo kɔnɔna la ka sangani an ka jamana fintigilakaw kɔni ka wuli ka jɔ ye u kɔni sera ka banbagaci wale tigilamaw ka pick-up dɔ yɛrɛ kɔni trake min yɛrɛ la banbagaci wale tigilama kelen kun bɛ a kɔnɔna la tuma min na sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛla fɛn min fintigilakaw kɔni frappe kɔni kɛ pick-up kofɔlen yɛrɛ kan fɛn min ka taa se a kɔnɔmɔgɔ yɛrɛ fana ma. Kunungo juma école militaire interarmement Emiya de Kulikoro o kɔnɔna la o kɛra lajɛba ye min yɛrɛ la fɛn min formation ta ko nana kɛra min kɛra commandant unité caman olu kunna min bɛ tali kɛ militaire maa 100 ani maa 2 bɔɲanko la minnu yɛrɛ la musolaka 6 tun bɛ a la fɛn min ye kalo 5 formation kɔni kɛra u kunna formation min kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka kɛlɛ kɔni tagabolo kura ani ka dɔ ka fɔ ka sangani menaces yɛrɛ fana yɛlɛmali cogo olu ko ɲɛw ye ka se ka u kalan olu cogoya olu la min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan an ka jamana état major kun bɛ a kɛnɛ kan min yɛrɛ la o kɛra ni jɔnjɔnjiw caman ye. A bɛ fɔ fɛn ɲɛnama min ma ko korokoto bamanankan na ni nazarakan na a bɛ fɔ ko katarida o kɔni kɛlen bɛ fɛn ɲɛnama ye min kɛlen don ka Masina dugu yɛrɛ kɔni minɛ kosɛbɛ ni wagati kofɔlen ninnu na a caman yɛrɛ o kɔni na minnu yɛrɛ la a yirala ka fɔ ni fɛn ɲɛnama kofɔlen bɛ bɔ samiya bantɔlaw yɛrɛ de kɔni fɛ nka fɛn ɲɛnama min don faratiba bɛ ala ka d'a kan a daji o bɛ n'a fɔ baga a bɛ se ka adamaden farikolo ka masiba kɔni se o ma min yɛrɛ la a kɔni weleweleda kɛra ka taga marabolo mɔgɔw fɛ walasa mɔgɔw ka u janto u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnla muso ani denmisɛnninlakaw. Segu marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu minnu bɛ tali kɛ Marikala Dugabugu Mbɛwani fo ka taa se Masina o ma an bɛ wagati min na ko sisan a bɛ taa maa 500 bɔɲanko minnu nana kura ye ka na ɲanima dogo kɔni na ni dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ la walima a bɛ taa denbaya 100 bɔɲanko yɛrɛ o kɔni na nka ka sangani ɲɛfɔliw kɔni a yirala ka fɔ ni maa kofɔlen minnu kɔni nana jigin dugu ninnu na dekun bɛ u kan ni o bɛ tali kɛ balokow la ani ka taga se siyɔrɔkow ma o kama weleweleda bilala ka taa marabolo ɲɛmaaw ma ŋaniya ɲumantigi ani baɲumankɛ tɔn olu yɛrɛ yɔrɔ olu ka se ka ni maa kofɔlen ninnu dɛmɛ ka b'u ka dekun na. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso ka sanga ni kunungo juma ye septembre kalo kileta ani fila samba 2025 Burkina Faso jamana ɲɛma ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale kɔni ye minɛn kura dɔw kɔni di u ka jamana coordination kɔni ma fɔ coordination min ma ko faso bɛ bɔ o bɛ tali kɛ ka dɔ ka fɔ anje 764 bɔɲanko minnu yɛrɛ kɔni mina kila marabolo ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ Yadiga région Kulse région Gulma ani Banki o région olu kɔnɔna o la a kɔni dile ka dɔ ka fɔ brigade 4 bɔɲanko de ma walasa ka se ka initiative kɔni dɛmɛ min ye faso bɛ bɔ jamana jɔli o baara olu la. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la alibi ɲamikaw olu fɛ yen nɔ Niger jamana o kɔnɔna la Niger jamana direction de la police judiciaire ni o ye DPJ o ye ka sanganu ka wuli ka jɔ u ye tigɛ kɔni kɛ manganiya jugu kulu 2 o kɔni na min kɔni ye réseau de malfaiteurs yɛrɛ ye minnu ka baara tɛ fosi ye mɔgɔw bɔnɛni kɔ u ni na ka sangani wuli ka jɔ ye min yɛrɛ la yirala ka fɔ juillet kalo san 2025 kɔnɔna la ka sangani maa caman kɔni kɛlen ka plainte kɔni don ka sangani ka mɔgɔw kɔni bɔnɛni u ni na u tanyani walima maa minnu porokoto la ka bɔ i ka dɔn ka fɔ ni janfa da fɛ o kɛra ka se sababu ye min yɛrɛ la polisi so kofɔlen yɛrɛ ka wuli ka jɔ y'a to u ye tigɛ kɔni kɛ maa 4 kɔnɔna minnu ka réseau tɛ fosi ye mɔgɔ faga kɔ minnu si bɛ a ta san 36 san 51 min yɛrɛ la mɔgɔ kelen b'a la ale ka baara tɛ fosi ye mɔgɔ faga kɔ o kɔfɛ maa 2 bɛ o ka baara ye complicia ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔw ɲini ka na di kelen b'a la ale ye mori de ye min yɛrɛ la yirala ka fɔ réseau yɛrɛ ɲɛmɔgɔ o de ye morikɛ ye min na ale bɛ a fɔ de ko i bɛ na a bɛ baara kɛ i ye i ka laɲiniw bɛ sabati nka a ka saraka caman o bɛ kɛ ni adamaden joli yɛrɛ de kɔni ye min yɛrɛ la a taara kaso yɛrɛ la min na a bɔra san 3 kaso dɔ la kɔsa in na ka sabu kɛ ni nin waleya ɲɔgɔn dɔ ye kaso min kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ yen nɔ a ɲɔgɔnna kaso la den dɔw la ko ale kɔni bɛ baara kɛ mɔgɔ ye ka se k'i ka aminako baw bɛɛ sabati min yɛrɛ la a bɔli kɛra sababu ye ani mɔgɔ dɔ fana bɔra ɲɔgɔn fɛ o ye a loger a ka so min na fana dɔ fana ye i ka dɔn ka fɔ walan dilan ka da a ma warijɛ o la min na a bɛ baara kɛ ni o
o baara ko mina kofɔlen nunu o ye ni i kɔni nana fɛ baara la a b'a fɔ ko i kɔni kan ka kana ni hadamaden joli de ye wa a bɛ mɔgɔ de fiɲɛna ka a tigi tɔgɔ f'i ye min na a b'o sɛbɛn wala warijɛman yɛrɛ o kan o kuma la sa ni o mɔgɔ kɔfɔlen kɔni ɲinina ka se ale ma a b'a fɔ ko ka taa ale bila i ka dɔn ka fɔ yɔrɔ dɔ la ci la moto la min na a bɛ o tigi conduire ka taa fɔ kungo kɔnɔna o la min bɛna kɛ o tigi yɛrɛ faga yɔrɔ ye n'u sera yen nɔ u b'a a tigi la kirin ka fɛn dɔ di a ma min bɛ a lasunɔgɔ o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'u ka baaraw kɛ a dɔw la u b'a joli de récupérer walima a dɔw la u b'a faga to wɛrɛ la a bɛ dépend fɛn min ye laɲini kelen yɛrɛ o kɔni na morikɛ o fɛ ka sanga ni waleya yɛrɛ de kɔni ye a yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ a ka baara bɛ kɛ nin cogoya in de la tigɛ kɔni kɛra a n'a nɔfɛ ma ani bɛɛ lajɛlen kɔni na ayesi kunnafoniyaw kɔnɔna la bi an bɛ segin ka taa Burkina Faso seko ani dɔnko bɛ ne hakun kan Sanata Traoré min kɔni ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔba ye Burkina Faso ni ɲɔgɔnlanbɔla don ni ale dɔnna ni a ka film ye a bɛ fɔ min ma 3 femmes un village ne a ka rôle tun ye Biba Ta a kun bɛ dugutigi muso ka rôle o incarné ka sanga ni septembre kalo tile 8 kunnafoniya kɔni cayara ka fɔ Sanata Traoré dabama ka wele sera ale ma ka sabu kɛ ni farikan kuntagala jan dɔ yɛrɛ kɔni min na cancer bana kun don an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ Sanata Traoré la. Kokan kibaru la an bɛ taa Congo RDC fɛn min ye Congo RDC minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ale kɔni ye Congo RDC dɔgɔtɔrɔso ba 2 olu ka service urgence olu suspend an bɛ wagati min na i ko sisan o sababu ma kɛ ni dɔwɛrɛ ye banabagatɔ dɔ de kɔni sera u ma min na u m'u dɔgɔ don u la u ma a kunbɛn ka a bila a lasago cogo ɲuman na min kɛra sababu ye banabagatɔ yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ale taɲana tuma min na kunnafoniyaw kɔni carila minisiriso fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan o kɛra ni dɔgɔtɔrɔso ba 2 ninnu yɛrɛ kɔni ka urgence olu kɔni suspend ni o bɛ tali kɛ centre hospitalier Haji ni o ye Harisho Jacques Tani ani centre médical Diamond min bɛ Kinshasa dugu yɛrɛ o kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira la jabagaw ni bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ.